nyonoro nyina mena nyosoro chogo furotigi min zoro ato nyango soro fieu cérémonie de graduation école de santé kaladiata ani karo ka fo ISM go ngo matigi de be mako don feme karo ka fo ni lakol so belele bade nu nyema esa no ye docteur Salmun Kande akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo keke ni karo ka fo ugande meso nga samala nyonya ye nyina examination li keneka 2025 koni nous quoi ma promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination li keneka ka damina niveau bac la sa ka tabla licence la ula ku joni bilisi rosara chama yi opma dongrana mbi sigi unye nous quoi do ma cérémonie de graduation woli mandon do woli ni bla fani bauma limanau ani karo ka fo la woli toboto bau kese ka tay karo ka fo sheria jira ka jira ka fo demeso nyemi ngala adonia na famia ka ura me ula wa ananya wura sebendu uma mimi se ku yamaria bara kunka abrola de doka bla afrika lo klinani na 2026 nega kanya kono ndo no dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ sal bazmana siso kono kene ba inza a defa de tale doka di mahagili duru chani do ma mini karo ka fonyini ni sraka ani dokotoro ya sraka aye bara chamange médecin nutritionniste no media afoko clinique stage tutiga ba docteur Mamadou Soare kwa nyama bi tagadi docteur Soare ma ka sabu ke aga donia na ga famia ye yasa ndemesa nyoro nesega o sira nyumata a sababu nyuma afoko kitako ko tege jiri docteur Salmun Kante nyonoro nyina mena nyosoro chogo furotigi min zoro ato nyango soro fieu cérémonie de graduation école de santé kaladiata ani karo ka fo ISM go ngo matigi de be mako don feme karo ka fo ni lakol so belele bade nu nyema esa no ye docteur Salmun Kande akwa no so jale na karamale bada jema bela jele kulo ka fo keke ni karo ka fo ugande meso nga samala nyonya ye nyina examination li keneka 2025 koni nous quoi ma promotion d'excellence des premiers nationaux bao examination li keneka ka damina niveau bac la sa ka tabla licence la ula ku joni bilisi rosara chama yi opma dongrana mbi sigi unye nous quoi do ma cérémonie de graduation woli mandon do woli ni bla fani bauma limanau ani karo ka fo la woli toboto bau kese ka tay karo ka fo sheria jira ka jira ka fo demeso nyemi ngala adonia na famia ka ura me ula wa ananya wura sebendu uma mimi se ku yamaria bara kunka abrola libe wari china wayala libe warita na wayala sama mone bi million joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kiriri la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jabo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Fleba ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye sibiri ye tubabukalo tile 10 ale ni 4 ye bi ye san 2026 min ye sunkalo ye an bɛ ale tile 25 la san 1447 hijira ka bɛn ni o ye fala ye sunkalo a bɛ k'i dɛmɛ ka taa a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la tilegan in na an bɛna taa motikaw fɛ fala ye
moti ye baara min kɛ tumutu biennale hukumu kɔnɔna na fɔli ni dɔnkili ani bilasiralikanw an n'an sen don o la ka dɔ fɔ o la fala ye kunungo Mamelodi de Sandonzi ninnu ka girin n'an ye han hali n'an segira a kan yan ninnu m'an ji ɲɛ ekipu ye kunu sabani foyi an kunna jara Esad yɛrɛ bɛ taa tuma min na est-ce que Esad tɛ jɔyɔrɔ 7 la championnat na ale kuma se ka gagnant a ye 2 ni 2 ni a gosira yɛrɛ fana 4 est-ce que dɔ ma 4 yɛrɛ kɛ Esad la voilà championnat kɔni a bɛ jɔyɔrɔ 7 de la bon n'i y'a ye fana championnat fana na an yɛrɛ ka petit ni équipe ninnu ale ma se k'olu da siya fɔlɔ yɔrɔ belebeleba kɔni fala ye Afrique du Sud équipe in ka ɲi Belgique o fana y'an dasi bi basket la han fala olu kɔni ma mɛ Belgique ko Belgique kun bɛna coupe du monde ta olu kɔni olu ye diɲɛ dugubaw yɛrɛ fala ye olu ka basket n'an ta tɛ kɛcogo tɛ kelen ye olu y'an dasi Bamakɔ Ligue fana bureau sigi tun bɛ yen bi Isa Sidibe ale min ye président min tun b'a kunna ye a gagné n'a ye se sɔrɔ commune Sisi Abdallah Babi kan 21 15 an n'an da don o fana na min ye tajiko kuma an bɛna na dɔ fɔ la fala ye taji n'u nana kunungo 520 ani 20 ani kɔ de don a baara bɛna kɛ cogo min na an na dɔ ɲɛfɔ o la ministre Sadio ale tun bɛ jɛmakaw fɛ yen Kurumo Karili ko hukumu kɔnɔna fala ye kan n'o o ye infanterie ye a taara ka to artillerie a taara ka to Kurumo Kari olu fɛ yen o jɔyɔrɔ 44 o de dilanna ye ka kɛ ni a n'a minɛnkuraw ye olu bɛɛ lajɛlen an na o yira aw la bi tilegan in na n'an bɔra ye waati na fala ye sunkalo sera a tile tan laban ma sa ko dɔw kɛlen ka t'u furu siri misiriw ma dɛ k'u ka so yɛrɛ bɛ bila pewu ka taa misiri ka yɛlɛma misiri kɔnɔ fo selidon sɔgɔma o ko bɛ kɛ cogo min an na dɔ ɲɛfɔ o fana na sogo sɔngɔ yɛlɛli o fana bɛ fan bɛɛ fɛ sotarama k'a fɔ mobili bolilaw n'o ye citerne bolilaw ye olu minnu fatura n'a apprentis olu denw taara ka fara jamana bɛ jɔ ni denmisɛnnin minnu fo ka se u san 18 ma olu taara ka fara o kan premier ministre y'o sɛbɛnw di olu ma min ye Bajalo o kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na an n'an da don o fana na nin ye kuma la kibaruyaw ye nka an ka bi sɔgɔmada in na tilegan in na tasaba o ye Tumutu Moti ale ye baara min kɛ Tumutu o y'o ye. Ko fɛn min ka di ni diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ ye o ye lafiya ye n'aw k'a ma la paix Ala ka la paix d'an ka jamana ma fala ye doni min ka girin ni diɲɛ doni bɛ fala ye o ye ni maa ka jurubila ye Ala k'an kisi jurujugu tɔɔrɔ ma fala ye maaninfin maaw ye fɛn o fɛn fɔ i ye n'i y'i yɛrɛ lamɛn o de ɲɔgɔnna tɛ yen o de la ko maa y'i yɛrɛ de ye an bɛ ka ninnu fɔ fala ye sabula nin waati na kumaw cayalen don nin waati na lakaliw cayalen don nin waati na jamana mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na nin waati na an kan ka se ka fara ɲɔgɔn ka boloda nin waati na an kan ka se ka k'an ka jamana fɛ nin waati na an kan ka an ka jamana senkɔrɔma don yaasa degunba minnu bɛ an bɛ se ka olu tɛmɛ cogo min fala ye ni dɔw ye baro kɛ kunungo katikaw fɛ yen n'o ye kati sanafara denmisɛnninlaka dɔw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u y'an wele u fana fɛlaw ye minnu ye u y'olu ɲɛfɔ an ye baara ninnu dɔw bɛ sigilen don cogoya sugu minnu na u fana y'u ka fɛlaw fɔ an ye hakilila falenfalenw kɛ an b'u fɔ ka ko faamuya cogo ɲuman na sabula maaninfin i ko dɔn bɛ nka i ko bɛ dɔn dɛ e bɛ ko dɔ ye i b'o filɛ sika dɔ fɛ k'a sɔrɔ o tɛ an b'u fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninlaka minnu ye nin baara in sigi sen kan an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kunungo n fɛn fana foto ta basa nka n ye foto ta kunun ne fala ye fo k'an foto ban katikaw ye n foto ban koyi an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin hakilina ɲuman in na n'o ye k'an wele ka taa an sigi an ni maaw ka masala an fana ka maaw lamɛn maaw k'an lamɛn a kɛnɛ a diyara an ye kosɛbɛ an b'a fɔ san ko Ala k'a ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ faso kanu halisa Ala ka o sinsin olu ta ko maliko don hanfala ye
nde ma caman dɛmɛ n'olu ɲɛna ye olu ye ko caman ye ka tɛmɛ kati yɛrɛ ye mun ye mun bɛ kati mun ni mun bɛ kati dasiri ye mun ye kati fanga ye mun bɛ se ka kɛ kati mun tɛ se ka kɛ kati jamanakuntigi joli y'a ka kow daminɛ kati fala ye a labanna cogo di sɔrɔdasi ko bɛ cogo di an ye fɛn caman faamu kunungo an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka sini kɛnɛ labanko ɲuman di kɛnɛ in sigibaaw olu ma Kurumbo karili an y'o min fɔ fala ye a n'a fɔ Sadio y'an lamɛn han ale ni je le répète nin dɔgɔkun in na olu ye Kurumbo karili kɛ o la sa a bɛ fɔ min ma sa ko 44e régiment n'o ye artillerie ye fala ye olu kɔni ye mugujugutigiw ye dɛ olu de bɛ sira bɔ ka kɛnɛw bɔ ka gosili kɛ armée tɔ olu bɛ sɔrɔ ka na baaraw daminɛ ala ye jɛmakaw garisigɛ don o de la fala ye min ye nin sɔrɔdasi ka in ye ale ye 44nan ye n'o o bɛna sigi jɛmakaw fɛ yen kunungo juma min ye ministre d'état général du corps d'armée Sadio Kamara ani wolomasiri tabaw ka dagatigi baro kɛlɛtigi ni sɔrɔdasi ɲɛma caman fala ye u taara min ye jɛmakaw olu fɛ yen u selen kɛnɛ ka ye sa kunbɛli kɛra i b'a dɔn k'a fɔ ko préfet o de bɛ jɛma ale yɛrɛ bɛ ɲɔrɔ marabolo de fɛ nin waati la n'o ye ɲɔrɔ région ye ale faralen don o cercle olu ka fala ale bɔra Kayi fɛ pewu o la sa yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin n'a nana sigi sen kan a bɛ taari 500 ɲɔgɔnko kan belebeleba minɛnw caman bila yɔrɔ b'a kɔnɔ yɔrɔ in a larawuli ale kɔni kan ka kɛ min ye sa u ko de ma sa ko 44e régiment d'artillerie o kɔni ye mugukisɛ ni gɔnikisɛ o faralen ɲɔgɔn kan Kayi kɔnɔna na minɛn kuraw baara bɛna kɛ ni minɛn minnu ye wolomasiri tabaw ka gun kan o de bɛ a kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye min laɲini jɛma Kayi a fana kan ka kɛ maaw n'u bolominɛw lakanali o sinsinliko ɲuman ye ka kɛ ni ale ni Moritani dancɛ kilomɛtiri 150 ɲɔgɔnko fala ye ka tɛmɛ Ɲoro fɛ ka taa se Gogi ma a kan ka olu fana sinsin wa ale bɛna fara min ye Kita kan ani Kati ale ni Ɲoronta kura min kan ka jɔ fala ye yaasa ka taa se Kayi sira ma sa baaraw bɛ se ka larawuli cogo min na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin waati laban in na an tulo bɛ kuma minnu na n'o ye bingaliw ye n'o ye maaw ye bɔsintigilaw ye olu caman fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ka se ka teliya dugudenw ka se ka dɔgɔjɔ yɔrɔw sɔrɔ ka tugu ka taa ni ka segu kɛ k'u ka kungolata baaraw fana kɛ ka se ka lafiya kɛ kosɛbɛ ani Moritani dancɛ ani Kayi sira k'o larawulili baaraw kɛ Kayi a sigikun ye o ye min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw minnu bɛ kɛnɛ kan ye fala ye u y'a yira sa ko kan min don min ye minɛnw caman o bɛna bila a kɔnɔ blindéw tɛ blindéw ye olu kuraw ale ni minɛn ɲɛnama minnu bɛ yen n'olu bɛ gosili kɛ yɔrɔ jan fɛ ko a kɔni ale mugukisɛ ni a gɛlɛkisɛw o de bɛna na caya kosɛbɛ lakanako ta nasira fana fɛ marifa mara yɔrɔ ɲɛnamaw mugubon ɲɛnamaw olu bɛ a kɔnɔ baara in yɛrɛ kɛyɔrɔ o fana b'a kɔnɔ siraba min bɛ yen n'o ye Mali siraba fɔlɔ yɛrɛ n'a fɔ ma ko route nationale fɔlɔ fala ye a kan ka o lakana baaraw kɛ ka se ka maaw n'u bolominɛw lasago ka taa n'u ye ka segin n'u ye hɛrɛ ni baden na o baaraw kan ka nɔgɔya kan min dayɛlɛlen filɛ nin ye Sadio Kamara fɛ fala ye a yirala sa k'a fɔ ko a nafa tɛ se ka fɔ ka ban nin waati in na kuma tɛ ale bɛna fara minnu kan o ye Sangaw ta ye ka fara min sigira Kitakaw fɛ yen ale ni Buguni ani Kucala ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ hukumu kelen kɔnɔ na min ye Sadio Kamara ye ale de kɔni filɛ nin sa ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye yaasa nin kan ninnu ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na Sadio ye sinsin kumaba saba ka fala ye yɔrɔ a maracogo ɲuman a baarakɛcogo ɲuman dugudenw olu fana ka ko tali b'a la ka se k'o sigi sen kan a y'a ɲini u fɛ fana min ye so in ye a kana kɛ koko koorilen sɔrɔdasiw da la k'u sigi ten gudayi fala ye waati ni waati u k'a dɔn k'a fɔ k'u sigikun ye maanifinw ye u ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye Sadio Kamara ye a ye min ɲini u fɛ o ye yɔrɔ minɛcogo ɲuman ye ani baarakɛcogo ɲuman yɔrɔ la yaasa dugudenw yɛrɛ ka laɲinibaw ye min o bɛ se ka sabati cogo min na a ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛna sa ko nin ɲɛjɔ yɔrɔ min filɛ nin ye nin baarakɛ yɔrɔ min filɛ nin ye dugu bɛɛ lajɛlen ta don wa a ka kɛ sababu ye dugudenw k'a fɔ ko taare don nataw la ko o ye ale ka laɲini ye wa min ye jamana ɲɛmaa a y'o de ɲini a fɛ min ye bandiri tigɛlen kɔfɛ fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni nin ye nin kalo in kɔnɔna na nin y'ale siɲɛ 2 ye sabula mars kalo tile 5 a taara ka taa Kitakaw ta Kurumbo kari
min ye jema kayen falai ale brigade folo kundara mekalo tle mugan samba flan mugan saba niye ako koni kurumokale kunungo marsikalo tle tan ani saba samba fla ale ni mugan woro aya nyini filintigila kaw fe bara munun bani flen ani ko munun sigilen fle senga niye uku jija ka mineka nye sajo yana ki kodo jema kaw la falai dugutigila kaw ni kabila tigila kaw ni morila kaw ulu bela jele ataro lu fe kata folike uye kumate sungalo wati min seto fle niye ka duga nyinu fe fana jamana fana bese ka basiki tugo mi général de coordination ministre d'état yi aya yira ko fe ni sura sube ka kebi fe ni jamana tigibe ka nyinu fe dongo do conseil de ministre la falai uye ku semenento jamana dona jamana donga kuntlena okolo time sajo aga soro ka mi mobilita falai ka duru do fiana ka ne yere soro Bamako ya mi sura suye kunungo mesranga kosebe ka bo Bamako ka ta jema afsara ma chama ma on wana taranga saka safar anga misu sa aseve kwe ho na mora jema ga fe falai tajiko hukumu konna na kunungo aradumari television sobala wele bla minye isapolo daboma seko jagi a coordinateur aleye nyini ngali folo mingera la ko kumana ko munebe ko yelama ko gazuali ko akobe tugodini wati na kaka kumaro nyofanye falai akoko werte mo were ka bufo ka kuna fondila ufo uliga joni chesri la ko minye taji siterni mi nana falai ko kemeduru ani mugani duru ko de nana keme saradala ko minye biworo ye ko ye gazuali ye ko nga katno na sega bla essence bla ro la falai ani taji fero la nogoni fe fo sebe ngomu mbala uluga sigi sengelenga ko no obara obana tumamina sa ko bela jiremina ye ko abna na sigi senga aya ira saka fo ko ni wati ngonna ko ni mi taji go gele gazual go gele ay tle fla laba na okun wila anga jamana kono nga konwa min dona kunungo obna na ke ofura nyumanye yani abaro bela jilenga sigi senga kuna fondila no werte mawe falai okoko mana ko marale jumembe ubulu na bisegi jigida ka ko ke buluma dayoro yi akoko ga damne marsikalo tle folo falai kana se marsikalo tle tan sabama ko minye camion citerni taji tala falai bakele ani keme woro ni bisaba ni wolovla ko ode dona jamana ngonna na kabo fanta ani nani bela jele fe ko soro la mi fe gouvernement ga wuli ga jo wuluma siri tabaw alenu wuluma siri tabaw ga daga tigi wulumunu me konvo bela jele la kana anga siraba bela jele nga kulde siraka o barange ko wa ko yani nin kalo nyerete no mars kalo falai ko janvier kalo fana ko oyo ngona taji ngona de soro ha bakele ni keme woro ni ko ayo de soro février kalo fana kerate kulu kelo no ga fereni dabalu bela jele tige senga ya sataji nali anga jamana kono atna na kotiga tugomina ko de la bi ka se ga fo ko minye sega lu ni nyi ni no senve taji mi jamana kono bi ko abe labolike kuna fo ndira ya nyini nga tuguni ko dalu ya gelen jumen ba bulu na se ga ira saka fo ko mi ko taji ko dese ko tna na yanga jamana kono ko fere jumen tigelo no fe akoko ya sataji ga basigi falai ko bara mi labenedo no ye wuluma siri tawaga ministre so minga kata taji takana ka escorte liga sura suga tuga ko be ala ko fe fana ko ka taji re koloshi amana na DGCC maw no direction générale du commerce de la congrès de consommation mawye kulu kata sega liga taji fere euro fe be falai sitani me do wo kono kata la jeno asrab sa sero la ko ni fere munu fana sigile no senga ni bela jele de be ke faranga mi nubo opuma ufo kabini décembre kalo samba flani muga ani duru nu yo ke laje mi nubo ke dogoku kasika nyefoli ke mawye ako janvier kalo konna na kuyu ka laje tanolo flana nge falai ko bela jere ay ka ko kuma munu fora ko ka nyefoli ke anga mawye ola sako laje ko ode ba to bara munu me sena wuri ka jomu me sena taji nali ni taji sigili senga kasika bela jere sege dongo do ko be sinsi ode konna na minye taji ko ye akoko abeni dagu ni labi wa kuna fonila nyininga fala ko abanata ko gele abna na fara gele akane ko ka sobi ake munye kele min fleni ye Israel ni aleni États-Unis fe ganyeshi Irama falai ko be songana ni songo gele ayi akoyano che ka be min fara ka puma ka folo o ye ka ira saka fo ko jekulu min sigile no Bamako ya no sego jagi ka bolu fara banga marabulu bela jile nguna ko gouverneur yo lu nyemaw ye kulu fana kanga la kolosili ke taji doni ko na boli ko na songo ko bela jile na kasika nyofo ye
a ko min ye diɲɛ kɔnɔna ta ye fala ye ko jɔn ko ala ko jamana caman bɛ yen k'olu bɛ ka taji gɛlɛya sɔrɔ ka ban ko nka ko jamana ɲɛmaaw y'a ɲini u fɛ u ka kɔn ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛna n'a to tajiko gɛlɛya o gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ sen na o olu bɛ se ka lajɛ cogo min na ka se ka kimɛli kɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ko don nataw la maaw na olu la ɲɛfɔ an ye maa minnu n'olu yamaruyalen don k'o baaraw kɛ nin ye Isa Rawulu ale ka kuma la kumaba ye an bɛ se ka min kɔni fɔ a la kumaba la fala ye o ye k'a fɔ k'u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka kɔn ka fɛɛrɛ ɲini yanni kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ o fɛɛrɛ o kɔlɔlɔ ka se an ma yan o fana kɛrɛfɛ ko taji min donna kununko 500 citerne 525 kɛmɛ sadala ko 60 ko o ye gasoil ye a la wa min ye sɛbɛnkow bɛ ka ɲɛnabɔ yanni a ka bila station kɔnɔna na segu kɔni ɲɛmaa ko fala ye ko maaw kana sɔn ka bin degun kɔnɔna na degun min n'o ye jasiran degun ye ko maaw kana sɔn fiyewu maaw ka fɛnw fɔ fɛn minnu bɛ u bɔ u dabolo la ko wa fana k'u ka a ɲini u bɛ se ka kunnafoni salimanw ni kunnafoni jɛlenw sɔrɔ cogo min yaasa u bɛ se ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na ko n'o tɛ nin waati in na taji mun donnen don fala ye a bɛ se ka waatinin kɛ an bolo yanni ni ko wɛrɛ ka ye a ko la kununko i y'a ye k'a fɔ tajiko kuma cayara kosɛbɛ fala ye min ye polisiw ka directeur ba ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ale jiginna Bamakɔ dugu kɔnɔna ko ye fala ye Bakɔ Jikɔrɔni Para Jikɔrɔni Amdalayi Aseyi Lafiyabugu ale ni Medinekura ka taa se hippodrome ma min ye Yusu Kone a taara nin taji bondo ale ni taji feere yɔrɔw caman lajɛ ka maaw la faamuya k'a yir'u la k'a fɔ k'u kana ja siran fiyewu ko baara min bɛ sen na ko a sigilen don sen kelen kan ko taji bɛ yen ko ni ala sɔnna a ma ko gouvernement ye fɛɛrɛ ni dabaliw fana tigɛ yaasa taji ale kana dɛsɛ min ye polisiw ka direction ba la sa maa min ye sɛbɛn fa siri o ye commissaire de police Berete fala ye ka bɔ polisilakaw olu yɔrɔ min ye funangɛninw ye n'o ye mɔbaniw ye fala ye maa minnu bɛ yen sa n'olu faw n'olu ye chauffeur ye ani parantiw n'olu fatura denmisɛnnin 31 olu taara kununko k'u lakodɔn faso ka jɛkulu min sigilen don n'an b'a fɔ ma ko pipi la nation ni jamana b'i jɔ n'a denmisɛnninw fo ka se san 18 ma u ka kalanko n'u ka baloko bɛɛ lajɛlen n'u ka fɛɛrɛbɔ la ko olu chauffeur ni paranti minnu bɛ yen n'olu fatura u denw 31 taara ka fara pipi la nation ka fala ye sɛbɛn min n'u b'u yamaruya ka se ka don kɛnɛ in kɔnɔna na o dir'u ma premier ministre fɛ baara bɛɛ lajɛlen labɛnna min ye colonel major Asa Bajalo ale de bɛ o kɛ a ka jamana ɲɛmaaw ka yamaruya kɔnɔna na o la sa kɛnɛ ka ye u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin fure ninnu bɛɛ lajɛlen ma colonel major Asa Bajalo y'a jira sa k'a fɔ ko nin dɛmɛ min filɛ nin gouvernement fɛ nin ye fala ye ko a bɛna n'a to denmisɛnnin ninnu u ka ɲɛjɔyɔrɔ sɔrɔ u ka fɛɛrɛbɔ sɔrɔ u ka kalan ɲuman sɔrɔ min ye hakilisigi ni basigi u ka se k'o fana sɔrɔ somaw fana jan ka to u la waati ni waati hali n'o y'a sɔrɔ u bɛna ta ka taa fara denmisɛnnin wɛrɛw kan jamana ka nin dɛmɛ min filɛ nin Asa Bajalo ko k'a bɛ ka kɛ maa caman ye sapeur pompiers ale ni maa minnu tun bɛ yen n'olu fana ye péage maaw ye fala ye n'olu fatura kɛlɛ ninnu kɔnɔna na ka na fara chauffeur kan nin waati la ani wolomasiri tabaw u bɛɛ lajɛlen denw k'olu bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw olu bɛna na jɔ n'u ye kununko sɛbɛn dira ninnu ma yaasa nin nin bɛ suna la de den naani ni suna la nɛɛma fala nin ne y'u ka directrice ye Cécile ale de ye pipiw ka directrice ye petit ni sunɔgɔra nɛɛma an bɛ dugawu kɛ sa ala ka denmisɛn ninnu ala k'u ta fanga k'u jamana na sabula nin waati in na ala barika la kɔni jamana selen don a kɔrɔ fala ye hakilila jigila san 2016 min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la ale de ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan yaasa sɔrɔdasiw u denw u kana kɛ yɔliyɔli la ka to ten cogo la fala ye sangaw fɛ yen wulikajɔ kɛlen don ka ɲɛsin taji sɔngɔko ma fala ye dugudentɔw ni sifinw u farala ɲɔgɔn kan taji ale tɛmɛnen don 100 kan bi sangaw fɛ yen u ye fɛɛrɛ min sigi sa min ye essence ye fala ye ko k'o di 160 la gasoil k'o di 180 na min ye gasoil o ka di 160 la yaasa maaw bɛ se ka u munumunu cogo min na n'o tɛ bi n tɛ san sɔngɔ o sigilen don gasoil ale ni essence wa sangaw yɛrɛ y'a jira sa ko a tɛ ka ye yɛrɛ nin waati in yɛrɛ la ko ka bɔ Bamakɔ ka taa dire k'o sira kɔni bibi na n'a sɔrɔ a kun tigɛlen don ko maaw bɛ ka n'a fɛ dɔɔni dɔɔni min ye sira in ye ale kɔni kun jɔra pewu nka bi ko alhamdulilayi k'a daminɛ nin kalo in tile 12 la sa min ye mobili kun fɔlɔ kɔni sera ka bɔ sa Bamakɔ yan k'u kunda direkaw fɛ yen kan ni minɛnw ye
mina minnu n'o bɛna na lafiya ye kosɛbɛ seli ale ɲɛkɔrɔla la duguden dɔw fana sera ka bɔ direkaw fɛ fala ye k'u kunda Bamako ka ni ala sɔnna ma olu dɔw kan ka don bi Bamako yɛrɛ kɔnɔna na nin baara ninnu jalen don dugudenw ye kosɛbɛ sabula a bɛna n'a to olu ka baaraw ka sigi sen kelen kan Somatara ale fana tun y'a ka sira caman jɔ fala ye k'a sababuya kɛ tajiko ye min ye Madubilen ni o ye Gaku Sima ka dɔgɔkɛ ni ale de ye PDG fala ye Somatara kɔnɔna na a ko k'u ye siraw dayɛlɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnena kunungo Moti sira u y'o dayɛlɛ sisan Somatara kariw fala ye u b'a daminɛ 5h du matin kari kunfɔlɔw bɛ bɔ k'u kunda Moti a n'u ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ko min y'u ka clients ye k'u k'o faamuya min ye Moti Bamako ye fala ye Somatara ko ali k'a dayɛlɛla kura ye Gaku Simaga ale ye DG ye an b'a fo Somadim o PDG de ye ale ye Simagalakaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Kulukorokaw fɛ yen yaasa wolosɛbɛn tali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fala ye olu ye so kura jɔ wolosɛbɛn ta yɔrɔ ye han u ye wariba sɔrɔ a la sa ngo u ye miliyɔn pi bɔgɔden cɛ ka k'u kun wolosɛbɛn ko la fala ye miliyɔn 26 ani miliyɔn ani 150,000 750,000 o t'o ye wa 150,000 miliyɔn 26 ni 150,000 fala ye k'u y'o de kɛ ka so in jɔ o la sa so in kɔni bannen filɛ nin ye ale kelen n'u ka mairie ka wolosɛbɛn dayɔrɔ de ye a yɛrɛ ɲɛna ni mairie o sisan Kulukorokaw ni y'olu ka kɛnɛ ye u bolo kɛnɛ min n'o sigilen don sen kan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye dugu kɔnɔna ko kibaruya tɔ la k'olu dɔ di maaw ma. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Polisi direction ba kɔnɔna fala ye alamisa don min ye trésor directeur ba ye n'o ye Siaka Samake ye ale n'a nɔfɛmaw u nana polisi direction ba kɔnɔna ka na hakilina falen kɛ min ye polisi directeur ba n'o contrôleur général de police Yusu Kone a n'a ka dan an ka petipetini wɛrɛ y'o ye Seydou Jara ani u ka direction maaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye baara in kɛkun ye mun ye jɛkulu fila bɛ se cogo min na ka jɛ ka baaraw sigi sen kan kuma ɲɔgɔnyaw ka don ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔn kelen kɔnɔ Amdalayi Aseyila fala ye lakanako ta fanfɛla la u bɛ se ka u ka sigida an'u ka baarakɛyɔrɔ ninnu ka se k'olu lakana cogo min na ka to ka hakilina falen fana kɛ sabula polisilakaw fala ye olu jɔyɔrɔ ka bon musaka tali n'a nali la kuma caman olu de b'o baaraw kɛ min ye contrôleur général de police Yusu Kone a fɔra kosɛbɛ Siaka Samake fɛ n'o ye trésor directeur ye baara mun n'a bɛ k'o kɛ bɛ ani polisilakaw bɛ ka waleya minnu sigi sen kan ka se ka lakana sabati jamana fantan naani na miiriya kura minnu bɛ a la bi ko bɛ k'a to jamana bɛ se ka basigi ni lafiya min sɔrɔ min ye polisi directeur ye a fana ye trésor ɲɛmaa fo kosɛbɛ fala ye u ye hakilina min sɔrɔ ka na bɔ olu ye nin waati na u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kosɛbɛ kuma tɛ nagakɔrɔ lakanako ta na fanfɛla la u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baarabaw olu sigi sen kan n'an bɔr'o la an bɛ taa nin waati na sunkalo tɔ tora tile 10 ye a n'a fɔ sa tɔ tora tile 5 ye fala ye okumu kɔnɔna na kabini a tɔ tora tile 10 ye ko dɔw y'u furu siri misiri ma fala ye Bamakɔ yan bi maa caman bɛ yen olu y'u ka sow bila pewu dɔw yɛrɛ ko sa k'olu ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ta ka se ka kɛ nin waati in na waati min n'u b'u wasa don u ka alabato ma kosɛbɛ nin sunkaloba in kɔnɔna na maa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko Amdalayi Aseyi kɔni murtada ka taa se misiriw caman ma min ye maa caman ye olu kɔni yɛlɛmalen don suntigɛw bɛ kɛ cogo min min ye sugurudun bɛ kɛ ten alabato bɛ kɛ fo ka taa se dugu jɛli ma wa olu bɛ yɛlɛma ye sa fo seli sɔgɔma
u sɔrɔ ka t'u ka so ka yɛlɛma ka bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔna ka segin ka t'u ka so u y'a yira sa ko a kɛ kun ye min ye u bɛ se k'u wasa don alabato ma cogo min na wa min ye a kuncɛliba yɛrɛ dɔw bolo fana olu y'a yira sa ko na kɛ Lailatul Qadri su ye min ye latigɛ su ye sunkaloba in ale kɔnɔna na ale yɛrɛ kan ka ɲɛnɛmaya n'Ala sɔnna a ma sini k'a dugu jɛ ntɛnɛn na o ntɛnɛn fana baara tɛna kɛ jamana kɔnɔna na yan ka kɛ ni minisiri min bɛ baara ko kunna ale y'o bataki bɔ k'o yira ka ban ko ntɛnɛn nata ko baara tɛ yen kitakaw fɛ sogo sɔngɔ k'a yɛlɛla fala ye nka kitakaw ta olu ka jɔrɔ n'a ye min ye i b'o dɔn wa maa minnu b'a san dɔgɔmanda la 40tigiw ni 50tigiw k'olu niyɔrɔ tɛ sogo la tuguni dɛ fala ni kilo kɛra 100 a bɔra 100 ni 600 ni 40 na ka bɔ 600 ni 50 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ 400 na n'a fɔra ko ka 50 la ni 60 la feere o la o bɛ sɔrɔ cogo di o suma ka gɛlɛn dɛ ko u kɔni ko sa ko bagan de tɛ ka ye u fana sigilen don ka seli kɔnɔ ko seli ɲɛkɔrɔla na k'a kɛra cogo cogo ko gouvernement kɔni bɛ bagan cɛ ka taa n'a ye sigidaw la u bɛ k'o de kɔnɔ yaasa feere bɛ se ka kɛ cogo min na n'o tɛ nin waati in na sogo koloma fara sogobu kan n'o ye misi sogo ye a sɔngɔw k'a gɛlɛyalen don sikasokaw olu ye u ka baarakɛla dɔw fara ɲɔgɔn kan n'o ye mobili bolilaw ye fala ye maa 100 ɲɔgɔnna ka kalanko kunna alamisa tɛmɛnen sarabaka sariyaw bɛ se ka olu dɔn cogo min anasɛri bolofala bɛ Sikaso ale de y'o sigi sen kan sofɛriw fana bɛ se ka cogo min na ka faamuyali kɛ kow la yaasa min ye sarabaka kasara u bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Sikaso n'a marabolo kɔnɔna na an sɔngɔkaw fɛ denmisɛnninw ka bana min bɛ yen n'o ye kɔnɔboli gɛlɛn ye fala ye ko ka o kunbɛn k'a daminɛ den kalo 2 ka taa se san 15 ma o boloci o bɛ sen n'a ye nin waati in na an sɔngɔ kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu bɛ so a bɛ ka kɛ olu la minnu fana bɛ kalanyɔrɔw la olu fana fara u boloda la suturaso an sɔngɔ ale ni ka miiriya ye nin ye ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma kuma tɛ nin waati in na ji yɛlɛma ni kunkolodimi gɛlɛn minnu fɛn minnu bɛ sen na a bɛ kɔnɔboli gɛlɛn sigi denmisɛnninnakaw olu fɛ yen n bɛ to kibaruya ɲininaw fala ye olu ka kalan kɛra sankaw fɛ yen min ye maa 60 ɲɔgɔnna ye baara in a kɛ kun ye sa kibaruya sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye meto baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ ani kibaruya bɛ se ka di cogo min na maaw kɔni nana sa ka bɔ kɛnparanakaw fɛ yen yangaso tomiya kana fara san yɛrɛ kan olu ye tile 3 kɛ kalan na yaasa min ye baara min se ka faamuya cogo min fɛ LVTC ale ni Suisse International fala ye ka taa fara jigitugu ɲɛsigi kan olu de ye nin baara in sigi sen kan bankasikaw fana fɛ yen baara minnu sigira sen kan ka se ka nɔnɔ don ba la nɔnɔ dilanni k'o don ba la san 2 kɔnɔna fala ye o baara kun cɛra min ye baara in sa ale kun cɛli hukumu kɔnɔna na sa k'u kun y'a ɲini fɛɛrɛ 18 k'o sigi sen kan ka 16 o sera ka ɲɛ sɔrɔ yaasa nɔnɔ ɲɛnɛma ni nɔnɔ sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na san 2 baara in na sa $1,000,000 ani a kunkanfɛn o de kɔni kun taara ka d'u ma sa u ka se ka baara kɛ nin waleya ninnu kɔnɔna na yaasa min ye bankasikaw ye u bɛ se ka nɔnɔ sanuman sɔrɔ cogo min n'an bɔra an bɛ taa jɛmakaw fɛ yen fala ye bandiw ani bingalikɛlaw ni siratigɛla minnu tun bɛ yen tɛgɛ sigira a dɔw la koyi min ye jɛma polisiso ɲɛmaa ye n'o ye Jibirili Sanu ye ale ye wulikajɔ kɛ marisikalo tile 2 ka taa sa tile 11 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bingalikɛlaw ye maa minnu tun bɛ jɛ ka taa jɛ maaw la ka siraw da maaw ɲɛ ka juru da maaw ɲɛ ka maaw minɛ fala ye Kayi jɛma Bamako Kayi jɛma siraba in ka fala ye ko o maaw tɛgɛ sira ka sigi a dɔw la maa caman de nana ka na damakasi kɛ polisiso la Sanu fɛ yen ale fana ye wulikajɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko maa 7 minnu si b'a daminɛ san 18 ka taa se san 22 ma fala ye u y'olu kun fɔlɔw minɛ ka ɲininkali kɛ olu la siganama 2 o minɛ n'u ka kin min na fɔ min ma ko filakin u ye olu minɛ sa olu de kɔni minɛlen kɔfɛ ka taa ɲininkali kɛ olu la olu fana ye an tɔ 5 kofɔ fala ye k'olu dɔrɔn tɛ k'an fana b'a la koyi o wulikajɔ senfɛ sa wuluwulu salo min kɛra jɛma n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɛlen na u ka kuma kɔfɔlenw kɔfɛ fala ye u taara so dɔw lajɛ ka taa don olu kɔnɔ maramafɛn n'o ye marifa dilannen bolo la o fana o yera kɛnɛ in kan ye karitusi fana tun b'u bolo muru 2 tun bɛ a la moto 2 a bɛ fɔ ma ko huji o bɛ a la ka taa se tɔrɔsi ni lanpan o 3 fana tun bɛ a la min ye wari sefa wari $1,000,000 ani 60,000 $1,300,000 fala ye o yera u bolo polisilakaw ko sa ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛlen tuma min u ye maa ninnu bɛɛ lajɛlen sasa ka na n'u ye polisi kɔnɔna na koyi u yɛrɛ jɔn ka ala fɔ sabula minɛn minnu y'olu bolo a dɔw olu mɔgɔ ka minɛnw minɛlu la ala ma mɛn maa 8 bugunatigɛ OB bɛ a la HL HD
SOD AD ni ND ani NH ni bɛɛ lajɛlen bilara ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka to senna cogo min na o bɛna ta min ye ɲɔrɔ polisiso ale directeur ba ale de ni wulikajɔ in kɛ sa n'o o ye commissaire principal de police Ousmane Diallo ye ko nin baara ka sigi sen kan sabula olu nana mun la kɔlɔsi fala ye waleya mun bɛ fɔ ko mɔgɔw y'a kɛ sira kan ani terroriste ta tɛ kelen u ko n'an dora ta an sigilen an polisiw an ɲɛci tɛ ye dɛ o de la sa ale kɔni ye wele bila a ka polisiw bɛɛ ma aw yɛrɛ ka to ka bɔ aw ka zone da a ka taa yɔrɔw lajɛ nin ko in bɛ cogo min a k'a lajɛ o fana nana bɛn ni nin waati na sa jɛmakaw fɛ yen maaw nana ka na damakasi kɛ ni maa bɛɛ lajɛlen minɛlen fala ye u y'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen polisilakaw y'a yira sa k'u b'a ɲini jɛma n'a lamini n'a tɔrɔbadadugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fɛ kibaruya fɛn fɛn bɛ n'u y'a sɔrɔ siganako la u k'a da u tulo kan yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka ni maa ninnu mabɔ la fala ye n'an bɔr'o la Estade malien kunun ale tun bɛ farafinna ndolantan na fala ye Estade kɔni cira 3 ani 0 u ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Mamadou Sandonzi ye a ka girin nka an bɛ dugawu kɛ u kɔni kana na an dasi a Bamako de sa n'o tɛ ekipu in ka girin bi Bamako fana kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔ n'o ye ndolanci ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ sigi Bamako n'a fɔ ma ko Ligue de Bamako fala ye olu tun b'u ka lajɛ la amidalayi ACI la Assemblée générale kun do fana ma min ye ɲɔgɔndan fana tun bɛ a la président min tun bɛ a ko kunna n'o ye Isa Sidibe ale yɛrɛ tun ye cɛbɔ ye ka ɲɛsin Abdala Babi ma n'o bɛ bɔ sigida 6nan kɔnɔna na an bɛ don waati min ko kalata kɛra ka ban pewu fala ye maa 21 olu ko Isa Sidibe k'a ka tɛmɛ ni baara ye Abdala Babi ale garisigɛ kɛra maa 15 ye kalata o kɔni kun cɛra o waati in na o b'a yira sa ko Isa Sidibe ale bɛ to a nɔ na Bamako Ligue kunna komi a tun b'a kunna cogo min na kɔrɔlen o la sa ni Ala sɔnna a ma min ye baabu min kɛra kɛnɛ kan ye an na tila ka ɲinini kɛ o la min ye nin baara kofɔlen o bɛ dan sigi olu ka ko la yen fala ye min ye musow ka bɔlɔntan fana na n'o ye basket ye fɛn y'an gosi bi Belgique fana y'an gosi bi nin y'an ka bɔko 3 ye an ye se sɔrɔ siɲɛ 1 n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don o ko tɔw bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ taa Tumutu Al Bilal Al Sudan ye biennale de sigira sen kan décembre kalo tile 18 ka taa kuncɛ min ye décembre kalo tile 29 baaraw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa min ye marabolo bɛɛ lajɛlen n'a ka tɔn de nana Moti i n'a fɔ tɔw a ye ɲɔgɔlɔn kɛ ka dɔn kɛ min ye solo ye k'o kɛ ka tila ka laadala dɔn fana kɛ o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa min kɛra Mopti ka su don ka kɛ ni Sade Baba Alikayiru kɔnɔna ye e fala yɛrɛ tun bɛ i ye jamu sɔrɔ an ka jɛ ka Moptikaw ka seko n'u ka dɔnko lajɛ Tumutu Al Bilal Al Sudan ale ye biennale kɛnɛ kan.
wara leydi meɗen iwde e margal gongal miccitti ɗon kala mo ɓi leydi ke meɗen lobbo Allah yerro e muɗum Thomas Sankara ko leydi Burkina o wi goɗɗo e margal gongal mo sumlata no yaltinde ngal margal oɗo joom neɗɗo hana sumlade ko hani latade janggo hon woni yimmaɗe hooreɓe leydi meɗen leydi AS ɓantare men heɓe men e yirwere leydi men ɗum yaata caggal nammodirande juuɗe laaɓodirande ɓerde e dow kaldan e kawral suudu baba fa leydi meɗen yaara yeeso yo laaɗo warti deƴere e leydi meɗen suudu baba no nodden jennoto yaade suudu baba Yeah, boy,
koi ke gala woku nademe ya vai ga wala wala na koi na nademe ya vai ga wala wala na koi na nademe ya vai ga wala wala na koi na Imera ya fai kamina wa Inga malava Alana ya fai karisume wa Inga malava Nademe inga malava Alana koina Ya fai inga malava Alana koina Nademe ya fai inga malava Alana koina
fala ye fulaw ye dɔ kɛ fila dɔn yɛrɛ de ye nin ye nin zen nata kun ye sɛbɛ ye dɛ an bɛ motika bɛɛ lajɛlen fo min ye tumutukaw ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sibiri wɛrɛ an na tumutu yɛrɛ k'a la fala ye o tɛ kotigi yɛrɛ olu ma kɛ sabanan ye an n'olu k'a la Baɲangara tɛmɛnen kɔfɛ Gao ani Kidal ka taa se Sikaso Segu ma n'ala sɔnna ma bi min ye Moti tɛmɛnen kɔfɛ sibiri wɛrɛ an na min ye Tumutu ale yɛrɛ seko a yɛrɛ ka kɛnɛ kan n'ala y'an sijɔ k'a kɔnɔ an na o yira maaw la o k'o fana ye biennale kɛnɛ kan nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kunnafoni mun dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ ni ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 18 sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kɛ ni Lailatul Kadiri ale su kɔnɔna baaraw ye a k'an bɛɛ ala ka tile timɛ ko ɲuman d'a ma seko ani dɔnko maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo caman ye jɔnjɔn sɔrɔ Falaye min Amadou Kasoge Kas ale ye jɔnjɔn sɔrɔ ka taa se Cheikh Tidiane Seck ma min ye a tɔgɔ di Maimuna Dumbuya n'u b'a wele ko Kɔsiyɛn Fatumata Kulubali FC min ye Kante ale fana bɛ a la Aliou ni Faranjayi olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ nin ko in kɛnɛ kan Rémi Mariko ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la Kɔkɔ Danbele Falaye a fana b'a la a fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ani Cheikh Diallo olu ye ɲɛgɛnkɛlaw ni Abdou Wologɛm olu ye ɲɛgɛnkɛlaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u félicitations ala ka waati wɛrɛ yira an na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la